Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de mankan na. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a sɔgɔn bɛ HDFM na ni ye aw ka dɔnkibaru waati selen min bɛɛ lajɛlen bɛna boli bunadamadenya tɔbɔtɔli kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw la an bɛna kuma lakɔgɔli taara k'an ka jamana kiritigɛlaw ani procureur bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛrɛ waasa denmisɛnninw olu ka kirikow o bɛ se ka dɔn u fɛ cogoya min na ni ka a kiriw kɛ ka ɲɛ min nun donna baɲumankɛ terre des hommes n'a dɛmɛbagaw fɛ. An na kuma o kan bi dɔnkibaru kɔnɔ na ni o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ taa sewukaw fɛ yen nɔ diɲɛ tɔnba min ka baara ɲɛsin bɛ baloko sabatili ma ni o ye faw ye u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ faasa fɛn min ye balo ale kɛ ko ɲuman o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na jamanadenw olu ka kɛnɛya ko o ka se ka sinsin. An na kuma o fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de bɛna kɛ bi dɔnkibaru kunnafoni na bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna aw kunnasigilen bɔ aw dan ka na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kanan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni bakurubaw la cogoya min na k'a daminɛ sɛptanburu kalo tile 15 ka taa bila a tile 17 la lakɔgɔli taara k'an ka jamana kiritigɛlaw ani procureur kɔni sɛgɛrɛ minnu kɔni bɔra an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna na ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ waasa denmisɛnninakaw minnu kɔni si ma se kaso ye olu ka kirikow bɛ se ka dɔn cogoya min na u fɛ ani fana u bɛ se ka tanga cogoya min na ka se ka o baaraw kɔni bolo da an ka jamana kiritigɛlamaw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ. Ni lakɔgɔli nun donna an ka jamana cakɛda belebeleba fɛ min ɲɛsin bɛ kiritigɛlamaw ka lakɔgɔli ma ni an ko ma Institut National de Formation Judiciaire a kɛra projet hukumu kɔnɔ projet min ni olu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ ka se ka denmisɛnninakaw ka se ka u tanga an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye baɲumankɛ terre des hommes ka taa se nanzarala tɔnba Union Européenne a baara bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra ninnu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na. An bɛ taa sewukaw fɛ yen nɔ waasa jamanadenw ka balo kɛcogo ɲuman bɛ se ka sabati cogoya min na hukumu kɔnɔna na min ye kɛnɛ belebeleba sigira ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn min ye dumuni koɲaw mɔ waasa u bɛ se ka saniya wale kɛ u taalan ye an ka jamana kurukara kɔnɔna na maanifinw ka kɛnɛyakow bɛ se ka sabati cogoya min na ni k'u kisi banajugu tɔɔrɔ mɔ ka sababuya kɔni kɛ balo ale kɔni kɛcogoya ye fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra fɛn min ye an ka jamana cakɛda fɛ cakɛda min kɔni bɛ wele ko INPS ka taa se fɛn min ye u jɛɲɔgɔn ma min ye diɲɛ tɔnba min sigin bɛ ka se ka baloko sabati diɲɛ kurukara kɔnɔna na ni an ko a ma ko FAO. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye an bɛ to sewukaw fɛ yen nɔ kulu min kɔni sigin bɛ ka se ka sidabana kɛnɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na sewukaw fɛ yen nɔ n'an ko ma ko le Haut Conseil National de Lutte contre le Sida maaw u ni ONUSIDA ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye lakɔgɔli kɛnɛ sigi ka ɲɛsin maaw mɔ waasa fɛɛrɛ ani dabali o bɛ se ka tigɛ cogoya min na ka se ka sidabana ko o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na. Sɛptanburu kalo tile 16 Kura Rouge ka bɔ Mali kɔnɔna na ani Danemark ka Kura Rouge ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na fo ka taa se jɛkulu ma jɛkulu min bɛ wele ko DG ECHO u kɔni ye baarakura nun don baarakura min ni a ɲɛsinna Gawo ani sewukaw kɔni mɔ waasa ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma o kɔlɔlɔw kɔni ye ka se ka fɛɛrɛ ani dabali kɔni sigi maaw ka se ka u kwa da waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ka se ka an ka jamanaw yiriwa. An bɛ taa tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna na kulu minnu sigin bɛ ka se ka maa minnu ni kɛlɛ y'u bɔ u sigiyɔrɔw la ka na jamana kɔnɔna na ni an ko ma ko ACR maaw olu dɛmɛbagaw ni o ye ACR ye olu ni diɲɛ tɔnba min bɛ yen nɔ ka se ka an facɛnw ka se ka olu kɔni tanga ni an ko a ma ko UNESCO olu kɔni jɛra ni ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni gɛlɛya kɛra sababuya ye ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ka se ka u dɛmɛ u ka se ka baara camanw kɛ
o baaraw kɔni na min ye ka baganw mara ka tɔnɔ ɲini a la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye ka nakɔ ka o fana kɛ o na a ɲɔgɔnnaw waasa u ka se ka u yɛrɛ ta u kana dulo maa wɛrɛw la donna nataw la. Ni baara in sera ka kɛ ala ni Japon jamana olu ka wulikajɔ fo ka taa se diɲɛ tɔnba Nations Unies olu ka musaka bɔ kɔni mɔ ni n'a kɛ sababuya ye ni ka maa caman kɔni bɔ degun kɔnɔna na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kunnafoniyaw la min ye système IPC olu maaw ka jateminɛw la ko kɔngɔ ani minɔgɔ talen don ka jamana caman kɔni sɛgɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini juillet kalo ko gazakaw min ye kɔngɔ jugu ko kɔni talen don ka maa miliyɔn tilancɛ ka olu kɔni sɛgɛrɛ Gaza ale kɔni kɔnɔna na ko Gaza tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Sudan jamana fo ka taa se Sudan du Sud Yemen ko olu bɛɛ lajɛlen bɛ lahala kelen kɔni na ni jamana wɔɔrɔ in ko ninnu bɛɛ lajɛlen min ye tɔɔrɔ ani degun o kɔni bɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔ ka sababuya kɛ kɛlɛ banbali ye. INFP ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin jɛmaw ma waasa nafolomugu o bɛ se ka kafoɲɔgɔn kan ni ka a lase maaw ma maa minnu ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ degun ani tɔɔrɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw ani bogotiginakaw fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ dolari wari miliyari kelen a na a tilancɛ ko o de kɔni b'a la ka ɲini san 2025 ale kɔnɔna na l'INFP maaw kɔni fɛ waasa ka se ka jamana 57 maaw kɔni dɛmɛ minnu bɛ tɔɔrɔ ani degun kɔnɔna na ni waati in na. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye min ye nin ye kunnafoniya ye min man di kosɛbɛ barisabu ko baton ko o de kɔni binna maaw ye ji camancɛ la Sudan ale kɔni réfugié maa 75 ko olu de kɔni tun bɛ a kɔnɔna na Libi ale kɔni kɛrɛfɛ yɔrɔ min bɛ yen ni a bɛ wele ko Tobruk ale kɔni na fɛn min ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ maa 50 ko olu de kɔni ni tora ni kɔni baton dafiri senfɛ maa 24 ko dɛmɛ sera ka don olu de ma ni ka olu kɔni labɔ ni kunnafoniya kɔni dira diɲɛ tɔnba fɛ min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ maaw ma maa minnu bɛ taa taama la ka olu kɔni dɛmɛ ni an ko a ma ko Organisation Internationale pour les Migrants. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ne kun ye aw ka donkibaru ye min lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana.